Kaya. Bima dugu je. Kaya. Kaya bana kuntala jena. Igi akili to manefia. Kaya igi yere kundu. Kaya kana jamana. Kaya iga balma ya kala. Kaya neto ba gatir mumi. Neto sila tu. Ala wana kaya yere na ke buluga ne tamashe. Ni kanu ni fina kuma jumɛn bi tuguni. Tɛ jigilatigɛ kuma ninnu dabila. Bana ni min yɛrɛ ti fan kelen fɛ. Ni bɛɛ de bɛ tɛmɛ. An bɛ tila k'an sigi ka kuma kɛ tuguni. Ni baro kɛ. Limaniya sɔrɔ. Ko kɛ sisan. Mun kɛra sa? E yɛrɛ jumɛn bɛ k'i tɔɔrɔ tuguni? Sigi kuma jateminɛ ka wuli. O ye tiɲɛ mais e ka sabali i ka limaniya sɔrɔ nin bɛɛ bɛ tɛmɛ koyi. Tiɲɛ de Kaja ne b'a fɛ ka fatu ne tigɛ kɔnɔ. Ko jumɛn? I t'a fɛ ka sa i jugu tigɛ kɔnɔ. I tɛ jigilatigɛ kuma sugu dɔ fɔli dabila ne ye. E bɔra e ti denmisɛnnin tuguni i ti limaniya sɔrɔ. Kaja e sabari kan kɔnɔ dɔɔnin n kɔnɔ dɔɔnin. Kaya. Allah ne bina cɛ ka taa di maaw dɔw ma ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne ni minnu ma bɛn. O tɛna se kɛ ka ne to balolen ne bolo e ni ne jɛra k'a fɔ ɲɔgɔn ye ko an b'an ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ ko e mago bɛ ne denw na ni e ye nin jigilatigɛ kuma fɔ ne ye ne bɛ taa n jigi sɛmɛ joona sa la. Ji dɔɔnin dɛ. I kunna wuli. Jɔ dɛmɛ. Allah. Maa ɲini fɛ Kaja i k'i yɛrɛ kun bonya halisa Kaja i kana jama na n tɛ ɲinɛ k'o fiyɛ. Kaja bima dugu jɛra. Kaja m'a fɛ ka fɛn dɔ ɲini fɛ furu ɲɔgɔnya la i k'o kɛ n ye. Jumɛn tuguni? Mun kɛra e yɔrɔ jumɛn bɛ k'i tɔɔrɔ tuguni? I y'i poussé ka jigin fɔ dugu ma. A bɛ tɛmɛ. Ne
ira ala la koy veni ko ga to di kaya ni ba fe ki Bambara dola ko Bambara kaya ki jira je ka bo asira furu nyawanya ni furu eche ko furu sutura eche furu boya eche furu barika eche kaya ka bo asira omi ebe fene ka mon ki yetugun sane furu nkanu ebe jien ko fe net se ki eje o shila wa ete fo nyinne bulu fo ni fem sete ni ko ni se ka neta ki wo mu kaya furu ge ka lafiya ga bana wa to ko sigila furu ge ne ga lafiya ga bana kono kaya ne ba fe ga ne fo ko jume ta fo sa furu lay mugo ka fo ko yen che faka kaya ma ni fe igane fo ategani poisonné ferem bala bo fe neti se kan che faka ntege flala kaya ma ni fe furu yonyala ikoke ibe kungura donata iba digine nunca wala fien betigana ne besa lengo ino temine ule vina gane ga dona bai iga kuna woro bola wa beki diga dosuka tilla bai ule ga baradam ntisi me mu fonde unyena ko ne hen che faka de se ki fan e nyina na don kelebna e tara nyina ne fani mbofe afora ko furu dabora jiya kama kaya nege faka bibeki ga kasila bai ule nege faka nebe damune fonde nyina nene dam ko ba ko ne no lu fafka ame fere ga sanyo fe ne de faka ala bien doñ me tourner bolo masara mani na furo wonde de bina chambona mina kona chaga to la ba kona de ko kente ala ne be mun de fe bitu jabara masa nebe mune feye bituguni jabaru masa ala nagira me mu fiye bi nelte la fiye ne efa nebe getuguni e jome nende nunta jome jone jige akora ne faute ne bauti no ere ne faye ere ne bay nebe faute wadi saneje kaya uli ke gabarake ala agadne ga sare tigabana jabaru masa
Kaja. Naam. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi. N'i y'a ye n y'i wele k'i lasigi. N kɔrɔkɛ banna. A koɲɛw bɛɛ nɔgɔyara sa. Filiyaw bɛɛ banna. I kɔni b'a dɔn ni Ala ye fɛn o fɛn kɛ. Mɔgɔ tɛ se k'o bali. O ye tiɲɛ. Ale min ji dɔgɔyara ka ban. Nin y'ale senbɔlen diɲɛ kow la. Ne yɛrɛ kɔni kun ye fɛn min jateminɛ. Walasa I kana to I yɛrɛ ma. Walasa I kana to kelennabila la. Ne tun bɛ fɛ k'i furu siri. K'i kɛ n furumuso ye. Walasa ne kɔrɔkɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ka kaburu kɔnɔ cogo min na. K'i minɛ ka ɲɛ. K'i don I yɛrɛ sagonadaw bɛɛ lajɛlen fɛ. N'Ala ma basi kɛ. O kɔni kun ye ne hakilina ye ka f'i ye. Bokar, e tɛ miiri dɛ. Awɔ. E kɔrɔkɛ sara a kalo 4 ni tile 10 dafara kunun de. Hali e kɔrɔkɛ suma fɔlɔ. E bɛ n'i sigi du kɔnɔ yan. Ko furuko kuma. E min miiri dɛ. Kaja. Est-ce que e bɛ ka kuma min bɔ I da kɔnɔ fɔlɔ I b'a dɔn wa? N tɛ furu mɔgɔ ma bi, n tɛ furu mɔgɔ ma sini. N cɛ ka so de don. Wa n ye layidu min ta wa n tɛ layidu in tiɲɛ fɔ ni n sara don min na. N tɛ furu bi n tɛ furu sini. Kaja, n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna. Muso man ɲi I kelen na. Muso ni furu de ka kan. Ne kɔrɔkɛ sara kɛ. O kɔni su tɛna fɔ k'a bɛna a janto e la o. O kuma o, e ɲɛ kun bɛ ne n'a ka kɔrɔ wa? Han? Ne bɛ ka n ka laadaw de lakile. O mun laada den nɔgɔlen, o kun ye kunun o tɛ bi ye. N tɛ furu bi, n tɛ furu sini. N'i bɛ se ka min k'o kɛ, e ye jɔn ye. O kuma mun de kɛra? Hali n cɛ suma fɔlɔ I bɛ n'i sigi n da la ko furu ko dama yɛrɛ. N'o don dɛ da yɛrɛ wuli ka bɔ n ka da la. O kuma mun de kɛra? Diyagoya de furu n tɛ furu bi, n tɛ furu sini. Kaja. Awɔ, o kuma mun de kɛra? I ye n tɔɔrɔ wayi. Han? Hakilinta ninnu. Ninnu tɛ foyi ye. Aw pereselen kun bɛ ne cɛ saya de la. A ye kuma min fɔ tiɲɛ de don. Wallahi bilahi. Kaja hakilinta ka bɛn cɛ ma mais hakilinta ninnu. Aw, a bɛɛ. N'i y'a faamu I bɛ ka an ka du bɛɛ dɔgɔya. Aw bɛɛ de don. Kaja nin kɔni. Aw bɛɛ de don. Kaja an ka du bɛɛ. Aw ka du bɛɛ. Aw bɛɛ bi aw bɛɛ sini mɔgɔlankolon ninnu. Hali ne ma tila n cɛ ka firiya jala sirili la ko n ka furu ma n tɛ furu aw ma sini. O mun ko ye? Kaja wallahi n'a sɔrɔ ne kun tɛ muso bugɔ wallahi Kaja ni ne kun ye minɛ bi. Ni min ka di a kɛ, ni min ka di a kɛ, ni min ka di a kɛ. Hali sini e ka ninnu ne bɛ. Mɔgɔlankolon ninnu. Hali ne cɛ suma da fɔlɔ n ma tila n cɛ ka firiya jala sirili la ko n ka furu. N tɛ furu bi, n tɛ furu sini. Kaja ne. Kaja. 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 Kaja wuli. Wuli. Bila ka b'i bolo. Kaja wuli. Wuli k'i jɔ wuli. Kaja. Wallahi. N bɛ n kangari da I ye. Kaja n bɛ n kangari da I ye. N'i ko k'i tɛ furu ne ma. N'i ko k'i tɛ furu ne ma Kaja. Wallahi I bɛ fɛrɛ I b'an ka du bila. N bɛ fɛrɛ k'o de kɛ. N bɛ fɛrɛ k'o de kɛ an ka du ko tɛ. N bɛ fɛrɛ k'o de kɛ an ka to la. N bɛ fɛrɛ ka taa de. N tɛ furu I ma bi, n tɛ furu I ma. N bɛ to n ka furu baliya la. O da ka di ne ka furu e ma. N bɛ taa de. Muso o muso k'e tɛ furu fɛ, e bɛ wele de ko muso kunnango. I jɔ b'a la ne bɛ ka sara don I la o. Kunnango kɔrɔ bilalen.
Allah. Muyeto ne be fure nga do ya dama do ni bitekle. Ka fo ko ne che sara. Ne blale ne fleke na manche ko. Abie do ma etuguni. Jabar masa ere nyebe ko be chena. Masa. To banana ram na ni fato ko kabin da do mitagai acha hamga tani se ni da wani bona de chami so na acha ki Masih bilang.
Ne balan palmayala. Ya ne cheka sa ne cheni be fane. Ne afon chenye na. Wujigi se me ratene na. Wona le tara ne bin jigi da jonka ne nindeo. Le flene metami ta ratena. Balmo tenyon faible. On ne kanga boga jemine che ko fe. Sinyu tenyon fe tukuni. Kote mwa shilable. Ebe sa korodo ni baloebi. Metami atembolo ko fa. Atembolo ko ba. Meta jonfe balmate. Esiri. Etrangane tontonyona. Alo nebe ketuko di. Ne afinyena. Wotanye miko. Biene fene kadoe. Nebe saya korodon bini balwe. La don bagatena meta jonfe jigi sema bagatena ni alate. Alaje. Ne bage tokodi. Ni ko bebe baya no sisa. Ende. Jena tege negetene la tukuni. Ini ya fa sama wote. Ndogone. Nebe saya korodon bini balo. Ini ya fa ya donte. Ndumbe. Kami ya fa ni. Ni ba kana kashi sa. Kana kashi ne jice. Kana kashi. Alaga mugonyo ndo nya de jigo kana kashi. Ne jice. Ni se. Nyamente. Injeni baraji. Na frogo melegen fitinu. Ko hine bolu la bini mo horoboy.
Ankle. C'est une clé. C'est. Anteneba. C'est une clé. Ati mama iga dumuni do dia de kuna sinmi dumuni che. Kongo bena. O ma fori ko ni de yan sigira saraka bola ya. Ha? Ko ne ka dumuni do de ma ko mun yara sisa. Depuis kuna shini beni dumuni che mi delle. An na so santa ne ben dumuni che ne ga mun bola. O veni kuna shini ben dumuni che ne de mina nyere ka dumuni ga de ma. Nta diri. Ne ba. Sabalisa ni akle fiade nte dumuni nge. Mi delle yere de ala kama. Ni a san sabale te dumuni nge. Ne ka mun ne bola de. Me nyini ngawo. O ma ne ma dumuni ngawo ni de bina nye e ma ka dumuni ke ya. Ne ya solo to ka mete bara do ga go nyona fenege. Ntina e jabi ka kuma nere. Ne ba sabalisa nchere bana. Jigiya foi tenye. Mi delle ala koson dumuni di anga dumuni ke mi delle yere de. O kuma ne e chere bana o. Ni de bina e chela wula. O veni bina ke e ne de bina ke e jigiya. E che sara masao a wula ne ka foi de to la. An ni ma dumuni gi nyene ma la abekan. Sabalisa mi delle yere de sabali. A jole ne sa ko nga sabali. Nte danga ga sabalo ne de be sabali glanyere. E bo fone de ya. Ta ka bo nga dala. Ibe ta ka be. Ta. Iga ne ni ga tere yele ma fe. Mo go jugun. Woni a se ni tere de a chefa.
Ere wo ke be dinne de be deuna. Ene unga kenya na bine be manyma go tsubela to mena de mena late. Wa! Era sira kon. Ko denmisɛnninw ma si gɛlɛya la kɔni. A bɛ kɛ cogo di? U kɔni sera ka si min kɔni. Awɔ, ji de bɛ sin na fɔlɔ. A bɛ ten nɔ. Bon, i bɛ to ka tamaro ninnu daji k'a d'u ma. Nka hakilina dɔ tun bɛ ne la. A bɛ n'a fɔ e ka nin yɔrɔ ninnu tɛ yɔrɔ lakanalen ye dɛ. A kɔni kun ka di ne ye. I ni den ninnu aw ka taa ne ka so. Problème t'a la, n'a tɛ k'i ni cɛ ma basi. Ayi, o tɛ problème ye ne yɛrɛ fan fɛ. Ka d'a kan an yɛrɛ bɛ mɔgɔ ladonni kɛ. I y'a faamu. Donc ne tɛ kɛ ne bolo baasi ye. Ka di ne ye i ka taa ne fɛ i ka se k'i den ladon ladonko ɲuman na. Ni baraji. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina. Ala kana ɲinɛ i ka ɲumanw kɔ. Amin. Bɛɛ tɛ mɔgɔninfin ladon dɛ. I ni ce i ka dɛmɛ na. I ye dɛmɛ min kɛ Ala kana bɔ n kɔnɔ. Amina. O tɛ foli ko ye. Tɛ foli ko ye. Ayiwa an tɛ wuli joona parce que ne yɛrɛ kun nana o yɛrɛ de kama. N bɛ se ka i ni denw ta aw ka taa n ka so. Problème t'a la. Sira yɛrɛ la kɔni. Mais n bɛ yan basi foyi tɛ n na. Min ka dɔgɔ ni a bɛɛ tan tɔ. U fila tɔgɔlen n'o ye fitinin. Awɔ. Sura ma sunɔgɔ dɛ. A sira ka kasi wa fari bɛ kalaya fɛnɛ. Madame, ne kun ko n bɛna f'i ɲɛna parce que wagati min na i y'a accouchement kɛ. Donc pédiatrie mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko den in tɛ mɔgɔ kɛnɛma ye ten.
A furakɛli kɔni ka gɛlɛn Mali kɔnɔ yan. O kama ne ma se k'a f'i ɲɛna parce que i tun bɛ degun kɔnɔna na. A tun ma nɔgɔn. O de kama ne yɛrɛ y'a décidé ka na n'i ye n fɛ yen nɔ. Voilà. Mais n bɛ taa baarayɔrɔ la sisan. B'a signalé ye k'a fɔ n bɛ fɛ ka den transférer ka taa kɔ kan. Walasa a bɛ se ka furakɛ cogo min na. Voilà. Amina. Ala k'i to an jigiya ye. Amina, o tɛ foli ko ye. I y'a mɛn. I bɛ hakili t'u la kosɛbɛ kosɛbɛ. N bɛ boli ka taa baarayɔrɔ la. N bɛ ci dɔw kɛ o la. N b'a a ko bɛɛ ɲɛnabɔ n fɛ siɲɛ kelen. Ala ka taa n'a segu nɔgɔya. Amina yarabi. K'an bɛ sɔn. I bɛ dumuni d'u ma dɛ. Lasi. Lasi. Alasan mana pula? Alhamdulillah. Ma. Ini mau bila? Mau, jangan. Dah, kau dah. Datu. Boom. Ma. Boom. Angle. Listen. Ince. Mila. Nene. Ha? Nene. Ni era tara tabara nyila. O patron mo ni magona ka tali ka barayoro la. Ni tara so barayoro ya ni datugura. Ni bi segi gumina kifa ya ni na toro ka tara dugula. Ni re ko maro ni jigla tige fense ni mo ganso. Aben no ko ande. Aben no ko ya anga dalam. Be gi ga frame mi ngon. Awo. O ta do ba di mina. Man da ba ndi wotoro sura ta gari. Warte amita to wanda sola. Ha? Ete ga bara solo. Abi to godi. Ma. Ala ka bo. Ndan ta do wotoro sura. Alasan. Amita to wodi do wotoro sola. Ala nda dumini nyuman tambolo. Ha? Adam. Ma ngene di lasi. Ma fa mandala. Ma. Emang ya? Jimmy. Ba Jimmy. Lasi jita bangsa ma barani bari den tala baga ire ya. Ma. Lang ta do terus sudah. Oh, boleh. Ayo. Boom. Kau ada mana? Mai nasi kata tahu. Ma, abin nawa kan.